Salamu alaikum malen cɛni muso denmisɛnnin mabakɔrɔ an ka foli ni kanu bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔ la an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka farafin bɛɛ fo an mo ka mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin waati na k'u b'an lamɛn farafin fara farajɛ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ wuli ka jɔ la farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ farafinna ka danbe kɛlɛ a ka kunnawolo kɛlɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ sira kan nin waati na farafinna farajɛ la farafin farajɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo an sigira su in na aw denkɛ n'a balimakɛ Dirisa Mɛmɛnta Yɛrɛwolo Debout sur la rempart ka kɛɲɛ ni jumadon ye utokalo tile 26 su in na émission a ka di kosɛbɛ bi émission ka di kosɛbɛ a ka di kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ ni nisɔngoya dɔɔnin b'a la mais bi émission ka di kosɛbɛ analyse baw bɛ yen bi faamuyali baw bɛ nana sɔrɔ bi sujet ba saba bɛ an bolo bi a sujet ba fɔlɔ o ye jumɛn ye o ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin musoba dɔ ma musoba in Vladimir Poutine a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ den don musoba in a kun wulilen don k'a jɔ kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ a kun wulilen don k'a jɔ kɛlɛ min bɛ farafinna farafin bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo di ka bɔ bingannikɛlaw bolo ka bɔ Faransi bolo a kun kɛlen don k'a ka baara bɛn ko ko n'a bɛ kɛ Mali la ko ko n'a bɛ kɛ farafinna farafin bɛ wuli ka jɔ fɛn fɛn kɛ ka wuli k'i jɔ ka diɲɛmɔgɔ ladɔnniya la farafin ka kɛlɛ ka ɲɛfɔ walasa diɲɛmɔgɔ ka a faamu ni musoba in n'o ye Dariya Dugine ale kun bɛ o baara la o don na u ye a faga attentat dɔ senfɛ n ka o donna vidéo la n ye dɔɔni ɲɛfɔ a ye o la u y'a faga cogo min na u y'a faga ka da kun minnu kan hakili caman bɛ caman faamu la parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen bi n'i jɔlen don walasa ka tubabu ninnu kɛlɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i jɔlen don bi walasa k'u ka binganni kɛlɛ surtout mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen bi k'i bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin farafinna dɛmɛni ma kasara kɔni u b'a ta k'u b'a ɲɛsin ma o la an bɛna hommage kɛ aw ye ka a ka kumakan kɔrɔ dɔ ta ka na kɛ a la a ye émission min kɛ a ye débat dɔ participer a kumana Mali kan kosɛbɛ a ye Mali défend kosɛbɛ an bɛ dakuruɲa damadɔni an b'o passer k'o kɔrɔfɔ aw ye a kun wuli ka jɔ min na Mali a filanan ye min ye Faransi président n'o ye Emmanuel Macron a bɛ tournée la a wulila a sera Algérie a taara Algérie sincèrement parler Macron ka Algérie taga a ye ne conforter n ka faamuyaliw la minnu b'a yira n na k'a fɔ ko sincèrement Macron est immature Macron n'a pas de niveau il est carent Mali dɔrɔn tɛ Afrique dɔrɔn tɛ Macron est un problème même pour la France pour la survie de la France Macron est un problème pour l'avenir de la France Macron est un problème pour le développement de la France Macron est un problème ni Macron tora France kunna ka san 4 wɛrɛ kɛ a bɛ France lasegin kɔ ni san 4,000 ye a ka nin voyage senfɛ n y'a dɔn k'a fɔ ko il est immature a ye dakuruɲa damadɔni fɔ ka ɲɛsin Mali ma ka ɲɛsin fɛn ma a ka bref Macron ka visite Algérie an bɛna résumé dɔɔni kɛ aw ye o kan sujet belebeleba sabanan o ye jumɛn ye o ye Mali kɛlen ka Conseil de sécurité des Nations Unies saisi par rapport Faransi bɛ ka bingani min kɛ ka ɲɛsin anw ma Mali ye bataki min kɛ ka preuve fara ɲɔgɔn kan ka tila ka preuve wɛrɛw fara ɲɔgɔn kan k'olu da kɛrɛfɛ tɔgɔfɛbila Faransi contre la ka Nations Unies saisi Conseil de sécurité la ko an bɛ fɛ sigikafɔ ka kɛ Mali ni Faransi kan ko Faransi ye bingani dɔw ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ k'a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin rebelle ma a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin terroristes ma a ye gɛlɛya ta n'o ye agression ye ka ɲɛsin Mali ma ko an ka sigi Conseil de sécurité la min b'an bolo k'a fɔ diɲɛma ka kɛ a seere kuma ka kɛ a kan Mali ye Conseil de sécurité saisili min kɛ o la Faransi ma kuma fɔlɔ nka Macky Sall kɔni girinna ka bɔ ko ale bɛ fɛ ka kɛ médiateur ye Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ko walasa ko in kana se Conseil de sécurité la cogo min na ko in kana kɛ sigi ka kuma ye Macky Sall ka o acte an bɛn'o fana ta kunnafoniya min b'an bolo ani analyse min bɛ an bolo an b'o kɛ a kan ni Ala sɔnna donc aw yɛrɛ b'a dɔn nin sujet ninnu nafa kama vidéo il est très important aw ka partager kosɛbɛ vidéo il est très important aw ka carin kosɛbɛ sabula maliyɛnw nana faamuyali caman sɔrɔ su in na ka ɲɛsin nin ko ninnu ma et puis maliyɛnw nana lafiya caman sɔrɔ u ka sigiyɔrɔ la et puis maliyɛnw bɛna faamu fana k'a fɔ ko u kan ka confiance sɔrɔ ka danaya sɔrɔ ka da u yɛrɛ kan ka faamu fana k'a fɔ ko ja ko mɔgɔ kun bɛ ka kɛlɛ min kɛ sogo ye ko sogo tɛ ko tiɲɛ don ko ja mɔgɔ kun bɛ k'a bila u kunna k'a fɔ ko fɛn min tɛ se ka kɛ k'a bɛ se ka kɛ ko rien n'est diabolique ko an bɛ yɔrɔ min na bi k'an bɛ position de force la an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ ɲɛma an bɛ yɔrɔ min na bi an ka kɛlɛ a bɛ ka nafa kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ ko an ni Ala bɛ ɲɔgɔn bolo nin kɛlɛ in na o tuma vidéo a partager
aw ka kɛyɔrɔ caman bila walasa signalikɛlaw olu ka baara bɛ kɛ fu ye aw kana ta nanikɛla ninnu fɛ k'a fɔ k'a b'u nani a bɛ se k'u répond mais a kana u nani parce que olu bɛ min nɔfɛ dɔrɔn o ye nani ka ca commentaire la pour que Facebook bɛ se ka vidéo bloquer ou bien a bɛ page yɛrɛ sɔrɔ cogo min na donc a kana a ta u fɛ nani na aw to k'u ka nani kɛ a bɛ se k'u jaabi mais a kana u nani quoi voilà donc maintenant yani an ka don video kɔnɔ an bɛ foli ni tanu kurakura ye ka ɲɛsin an ka karamɔgɔkɛ ma n'o ye Cherif Tiyama Haidara ye an y'o fɔ aw ye kabako fura min b'a bolo mɔgɔ caman bɛ k'an wele k'an ɲininka an ye danaya min sɔrɔ a kan an ye témoignage minnu sɔrɔ fura in kan mɔgɔ ye fura in ta u ye retour min k'a ye o y'a yira ne k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la fura in a y'u dɛmɛ kosɛbɛ diabète tension furudimi cɛya gɛlɛya bana bɛ mɔgɔ minnu na a bɛ se ka u wele nin numéro in na 75 81 64 58 ni ala sɔnna a ma ani Cherif ka mɔgɔw a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali ni bana wɛrɛ mana kɛ aw la minnu fɔli maloya bɛ aw la a bɛ se ka se a ma nin bɛɛ inshallah o ma maliyɛnw vous savez diɲɛlatigɛ ko o ko n'i y'a daminɛ an b'o de fɔ mɔgɔ ye ko finmanko t'a la jɛmanko t'a la ala ye dali kɛ ka mɔgɔ dɔw bila yen olu tɛ tɔɲɔli fɛ u tɛ tɔɲɔli fɛ u tɛ tɔɲɔlikɛla fɛ tɔɲɔli kɛra ka ɲɛsin yɔrɔ o yɔrɔ la olu bɛ wuli k'u jɔ walasa tɔɲɔli ka ban a bɛ farafin kunda cogo min na a bɛ farajɛ kunda ten n y'o de fɔ aw ye an bɛ nin kɛlɛ min na an bɛ nin yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ min na hali farajɛ minnu bɛ ka bingani ta ka ɲɛsin an ma mɔgɔ bɛ olu yɛrɛ la min b'a kɔn mɔgɔ bɛ olu yɛrɛ la n'u b'a kɛlɛ la a mɛnna wa mɔgɔ bɛ o la minnu bɛ fɛ ka an dɛmɛ nka a tɛ taa fɔ an yɛrɛ de ka wuli k'an jɔ parce que fugari ko man di mɔgɔ ye fugari dɛmɛni man di mɔgɔ ye saliyabatɔ ko man di mɔgɔ ye saliyabatɔ dɛmɛni ko man di mɔgɔ ye parce que n'i ye fugari dɛmɛ a laban a bɛ kɛ e de ka ɲɛkumu kan n'i ye saliyabatɔ dɛmɛ a bɛ kɛ e de ka ɲɛkumu kan o la an ye kɛlɛ min daminɛ Mali ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn hali n'a sɔrɔ nin waati kɛra mɔgɔ kun bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko relation bɛ cogo di o y'a sɔrɔ fɛnba dɔw bɛ ka labɛn video nin yɔrɔ a partage kosɛbɛ an ni Russie cɛ bɛ cogo min na a bɛna dɔn nin sen fɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an ni Russie cɛ relation min don c'est solide a ka girin nafa bɛ a la et puis filan fila tɛ janfa tɛ a kɔnɔ muso min ni y'a fɔ aw ye début la n'o ye Dariya Dugini na o don na o y'a ka mobili piège ka bombe don a ka mobili la an ye kunnafoniyaw dɔ sɔrɔ ko TNT u ye kilo hakɛ min don bombe in na a ka jugu a tɛ se k'i jɛ cogo si la n'a wulila k'a faga nka muso in tun bɛ wuli ka jɔ dɔ la farafinna ye muso in tun bɛ wuli ka jɔ dɔ la Mali ye n bɛ muso in ka dakurunya dɔ k'a la an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ n b'a bayɛlɛma aw ye aw ka dɔn muso in a ka fagali perte don farafinna ma perte don Mali ma et puis hommage kan ka rendu ni muso in ye hommage kan ka rendu a fa ye ani muso ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara la walasa ka Mali dɛmɛ hommage kan ka rendu a bɛɛ lajɛlen Dariya Dugini ni y'ale de mankan ye. Nous voyons que l'État africain devient de plus en plus indépendant, pas uniquement au niveau politique ou économique, mais aussi culturel. A ko ko an ɲɛ b'a la sisan nɔ ko nin waati laban ninnu an ɲɛ b'a la ko farafinna jamana ninnu ka se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya u bɛ k'a ɲini wa u bɛ ka commencer k'a sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya min don ko politiki sira dɔrɔn tɛ dɛ ko hali danbe sira o kan c'est-à-dire taabolo sira kan an ka seko n'an ka dɔnko sira kan ko olu bɛɛ lajɛlen b'a la c'est-à-dire an ka culture an danbe an ka seko n'an ka dɔnko ko hali olu bɛɛ lajɛlen b'a la a b'a dɔn fɔlɔ a kun donna an kun na ko tubabu ka fɛn bɛɛ de ka ɲi k'an k'an ka laadaw bila an k'an taabolo bila an k'an ka danbe bila tubabu ye min ta o dɔrɔn de ka ɲi fɛn min ye u ka radio so olu tun b'o baara la anw fɛ yan pour que ka se ka an cerveau ko culturellement k'an lanɔgɔ k'an kɛ mɔgɔ nɔgɔlen ye a ko n'i y'a jateminɛ ko farafinna bɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔli min daminɛ sisan nɔ ko politiquement dɔrɔn tɛ dɛ ko hali seko ni dɔnko ni danbe sira kan ko o fana bɛ a la. Nous voyons que l'État africain devient de plus en plus indépendant, pas uniquement au niveau politique ou économique, mais aussi culturel. Par exemple, le cas de Mali montre qu'il y a cette étape de décolonisation profonde. A ko n'i bɛ misaliya ta yɛrɛ ko i bɛ se ka misaliya ta Mali kan ko min bɛ ka kɛ Mali la ko n'i b'a ye k'a fɔ ko min don ko étape de don siraw de don sira minnu bɛ yen nɔ ni comment dire la k'an bɔ jagoya mara kɔnɔna la quoi k'i b'a ye k'a fɔ siraw de don quoi o siraw de don a bɛ fɛ ka mun fɔ ko Mali bɛ sira min kan o ye k'an bɔ tubabu ka jagoya mara kɔnɔna na k'an bɔ Faransi ka jagoya mara kɔnɔna na k'an bɔ Faransi ka jagoya fanga kɔnɔna la quoi a ko ko i bɛ se ka misaliya ta Mali kan o la quoi donc Mali ye misaliya farafinna.
nous voyons que l'État africain devient de plus en plus indépendant, pas uniquement au niveau politique ou économique, mais aussi culturel. Par exemple, le cas de Mali montre qu'il y a cette étape de décolonisation profonde qui est faite parce que au Mali, c'est vraiment un cas historique de combat contre l'impérialisme français. Nous pouvons dire, mais français, qui est aussi l'impérialisme plutôt... Ako Mali kono ko sadere ko kɛlɛ min bɛ ka kɛ décolonisation kɛlɛ o ye jumɛn c'est-à-dire k'an bɔ jɔnya kɔnɔna na ko kɛlɛ min bɛ ka kɛ ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ ko Mali ye misaliya non seulement Mali ye misaliya et puis ko Mali ta kɛlɛ k'a ka dun kojugu kɔrɔ ko Mali ye kɛlɛ kɛ ka se niveau la kɛlɛ a kɔnɔna ka dun kojugu quoi. De l'hégémonie américaine. Il n'y a pas de la politique souveraine parce que au Mali, c'est vraiment un cas historique de combat contre l'impérialisme français. Nous pouvons dire, mais français, qui est aussi l'impérialisme plutôt de l'hégémonie américaine. Il n'y a pas de la politique souveraine de France en Afrique, il y a plutôt la collaboration avec la modèle de libéralisme pur, libéralisme américain. Et donc, Mali a fait la lutte anti-impérialiste en mettant le stop, le bloc, non uniquement pour la dépendance politique ou économique, mais aussi sur le point de la culture, sur le point de rejeter la hégémonie culturelle qui était produite par les chaînes de télé de France, c'était RCI et France 24. Et donc, c'est très important que cette décolonisation profonde se passe. Et nous pouvons dire que maintenant, pour la Russie et aussi pour la Chine et pour la Turquie, les trois joueurs, ces principaux continents africains, sont dans cette ligne pour cette décolonisation profonde. Donc, c'est... Voilà. Donc, en tant que gens, à qu'on conçoit, à yɛrɛ kulo b'a la, a ye nin mɛn a yɛrɛ da, a kun bɛ nin kɛlɛ de la Mali, a kun bɛ nin kɛlɛ de la Farafina ye. Est-ce que vous comprenez? Et puis, a ye misaliya ta Mali kan, o b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali ka bon a bolo, Mali ka bon Russie bolo. Ko, c'est-à-dire Mali bɛ kɛlɛ min na, c'est-à-dire ko kɛlɛ min don kɛlɛdennin tɛ. Kɛlɛ min don tariku de bɛ nin lakali. A bɛ don tariku de kɔnɔ. Kɛlɛ min don a kɛlɛ a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ. Wa ko Mali b'o kɛlɛ min na, ko a n y'a kuma fɔ kuma daminɛ na, ko politiquement dɔrɔn tɛ dɛ, ko hali an ka tagabolo, an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka danbe, ko Mali a hakili t'o bɛɛ la. Ko o de la, hali ko i y'a ye k'a fɔ ko Mali ye fɛn min ye RFI ni France 24 ye, ko an y'olu gɛn ka bɔ Mali la. Mun na parce que olu ka baara kun ye jumɛn ka jouer ni levier ninnu kan kosɛbɛ. Ka à travers u bɛ émission minnu kɛ k'an ka seko n'an ka danbew yɛlɛma, dɔnko yɛlɛma, k'an danbew yɛlɛma, ka siyaw bila ɲɔgɔn na, ka fɛnw bila ɲɔgɔn na, ka kɛlɛw wuli an ka jamana kɔnɔna na, k'an ka fɛn bɛɛ ɲagami. Est-ce que vous comprenez? Donc, a kun bɛ nin kɛlɛ la Mali ye, a fagara, an bɛ dugawu kɛ a ye. Farafina bɛɛ tɔgɔ la, Maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la, même si ni Mali man ci, an b'an ka hommage présenter a la, k'an ka hommage présenter a fa la n'o ye Monsieur Dugine, u ka famille la, k'a présenter Kremlin la, Russie, Turquie, Chine, parce que ninnu bɛɛ kun bɛ a la. O y'a yira fana k'a fɔ ko Russie, Turquie, Chine, i n'a fɔ Emmanuel Macron y'olu ta o tɔgɔ ma bi k'a fɔ k'olu bɛ fɛ k'an don jɔnya de kɔnɔna la. A ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko Mali y'o sira min ta, Farafinaw ye sira min ta, n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya sira ye, n'o ye ka ban jɔnya ma sira ye, n'o ye ka kɛ an yɛrɛ sira ye, ko olu ka baara ye k'an dɛmɛ o sira de kan. Donc an bɛ hommage kɛ a ye. O b'a to directement an bɛ don Emmanuel Macron ka bi discours kɔnɔna la, a ye min kɛ Algérie. Et puis a b'a kalama ko a bɛ kuma in fɔ waati min na a tun bɛ one man show de la. D'abord Macron ka Algérie ta aw yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la. Analyse fɔlɔ min b'a la o ye jumɛn? Algérie ni Faransi sera niveau min na, Mali ni ali Faransi ma se o niveau la. Parce que Algérie ni Faransi sera niveau min na, u ye marifa de ta ɲɔgɔn kama ɲɛngoɛ k'a ci ɲɔgɔn na. Wa san caman o kɔfɛ Faransi k'i ban ka gɛlɛya sugu bɛɛ ta, Algérie k'i jɔ ka kɛlɛ kɛ. O bi Faransi bɛ boli Algérie kɔ. Donc o b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ Faransi bila yɔrɔ min na a tɛ yen. O b'a yira k'a fɔ ni Faransi y'a k'i la, n'i y'i jɔ a bɛ tila ka segin ka na yafa ɲini fɛ, f'a bɛ tila ka segin ka na garibuya kɛ i nɔfɛ. I n'a fɔ u bɛ ka garibuya kɛ Rwanda nɔfɛ cogo min na, Faransi bɛ ka segin ka na garibuya kɛ Algérie nɔfɛ k'a sɔrɔ u y'u jɔ ka marifa ci ɲɔgɔn na. Donc Faransi tɛ puissance mondiale tɛ, mɔgɔ min don a bɛ se ka kɛlɛ, wa taabolo jugu bɛ se ka kɛlɛ, wa a b'o kɛlɛ fana a bɛ se u la parce que an tɛ ka taa u fɛ, olu de bɛ ka na anw fɛ ka bagan anw ma. I b'o leçon fɔlɔ tira a kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ se k'i jɔ Faransi fɛ, k'a fɔ ko Faransi minɛna fɔlɔ ye jumɛn, i jɔ a fɛ, a dɔrɔmɛ nɔnɔ i dɔrɔmɛ basi, n'i ɲɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ a b'a ka basi jala feere a la, mais i jɔ a fɛ. N'a ko k'a b'i faga jɛni saya ye, n'a ko ko a b'i kɔngɔ jɛni kɔngɔ ye,
n'a y'a dɔn k'i ye cɛ ye n'a y'a dɔn k'i ka kɛlɛ b'i sigi la a bɛ tila ka segin a kɔ ka n'i deli o ye misaliya fɔlɔ ye misaliya filanan ye jumɛn ye Algérie ni Russie ka surun ɲɔgɔn na Macron ka tagali senfɛ a y'a yira a ka discours la k'a fɔ ko ale nakun ye ka na Russie ni Turquie ni Chine de kɛlɛ parce que olu ni jamanaw bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na u ni diɲɛ tɔw bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na donc ale fana bɛ fɛ ka wuli ka taga ka ninnu kɛlɛ a ka discours la i b'o ye a kɔnɔna la a ka discours la i bɛ mun wɛrɛ y'a kɔnɔna la a ko ko ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ k'ale b'a dɔn ko Algérie jɔyɔrɔ ka bon Mali accord d'Alger la donc a nakun ye pour que Algérie fana bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na Mali bɛ se ka bisi cogo min na halisa ka minɛ ka di ale teriw ma ka minɛ ka di a jugu ma i b'o fana ye a kɔnɔna la a dɔ ye jumɛn ye économiquement politiquement France affaiblilen don Macron affaiblilen don donc a bɛ na ka na légitimité dɔ ɲini politiquement et puis ka na tɔgɔ ɲini halisa k'a yira k'a fɔ ko farafina maîtrise b'a bolo parce que a b'a dɔn Algérie ka girin farafina donc n'a sera ka Algérie n'a ni Algérie sera ka gɛrɛ ɲɔgɔn na premièrement ale ka électorat algérien ka ca France est-ce que vous comprenez donc a nakun ye ka na ale ka ye Algérie kɛrɛfɛ n'a fɔra ko France ni Algérie jara donc ale b'o manja min sɔrɔ diɲɛ na a ka na et puis ka tila ka profiter o fɛ ka gɛrɛntɛ dɔ da Mali kan et puis sur le plan économique bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Algérie ka girin gaz bɛ Algérie bolo pétrole b'u bolo fɛn caman b'u bolo donc a bɛ ka na bɛɛ fara ɲɔgɔn mais bref min m'a intéressé su na o ye a discours min kɛ la n ka o discours in labɔ ka dɔɔni kala la aw k'a mɛn. Le président français a appelé les jeunes Algériens et Africains à se méfier des puissances étrangères qui auraient pour ennemi la France. Ko France président ko Algérie denmisɛnninw ni farafina denmisɛnninw ma k'u k'u tɔgɔ da k'u k'u farati jamanaw la jamana minnu ka girin mais ni u jugu ye France ye quoi. Donc ko farafina denmisɛnninw ani Algérie denmisɛnninw donc parce que ale yɛrɛ bolo Algérie ti farafina i ma ye hali yan a bɛ dafara don mɔgɔw ni ɲɔgɔn olu bolo halisa finman ni jɛman tɛ kelen ye donc a bɛ Algérie bila sanfɛ ka sɔrɔ ka farafina tugu o la kan. I m'a faamu donc mais ko anw ka méfier jamanaw la jamanabaw la jamana minnu bɛ yen n'u bɛ ka farasi kɛ o jugu ye quoi donc anw ka méfier o la donc mɔgɔ de bɛna taa ka kɛlɛ kɛ place la c'est malade. Yeah. La France. Après de récents propos similaires, Moscou avait renvoyé Paris à son passé colonial et à la France-Afrique. En visite à Alger le 26 août, Emmanuel Macron a fait un lien entre l'islamisme politique d'une part et d'autre part des puissances comme la Russie, la Chine ou la Turquie qui auraient selon lui un même agenda. Donc, ko Turquie ni Russie ni Chine ko olu agenda mun b'o bolo ko laɲini minnu b'olu bolo ko o laɲini ko o ni mɔgɔ minnu bɛ ka na diinɛko sira fɛ ka na gɛlɛya da an ka jamana ninnu kan c'est-à-dire terrorisme fɛn ninnu k'olu ka laɲini ni Russie ni Turquie ni Chine ka laɲini bɛɛ kelen farafinna quoi. France contre la a kan b'o de ma quoi. Est-ce que vous comprenez? La Chine ou la Turquie qui aurait selon lui un même agenda, celui de considérer la France comme un ennemi. Nous fois déjà. Le dirigeant français a lancé. Soyons clairs, beaucoup des activistes de l'islam politique ont un ennemi, la France. Beaucoup des réseaux qui sont poussés en sous-marin, qui par la Turquie, qui par la Russie, qui par la Chine, ont un ennemi, la France. Ko mɔgɔ caman de bɛ yen, jɛkulu caman de bɛ yen nɔ, dogodogonin caman de bɛ yen, ko olu bɛ kɛlɛ la, k'a dɔw bɛ yen nɔ, ko Turquie de bɛ k'olu pousser, k'a dɔw bɛ yen, ko Chinois de bɛ k'olu pousser, k'a dɔw bɛ yen nɔ, ko Russie de bɛ k'olu pousser, walasa a ka yira dɔrɔn k'a fɔ ko France de y'u jugu ye. Donc ko u jugu tɛ France dɛ, mais ko Turquie ni Chine ni Russie de bɛ ka u jugu kɛ France k'u pousser k'u bila France la. Il a qui par la Turquie, qui par la Chine ont un ennemi, la France. Il a dénoncé l'agenda d'influence néocolonialiste et impérialiste de ces pays. Donc, Macron ko ale bɛ fɛn kɔn min laɲini min bɛ nin jamana dɔ n'o ye Russie ni Turquie ni Chine k'o ka laɲini ye jumɛn o agenda in o laɲini de ye k'o ye colonialisme ye o ye impérialisme c'est-à-dire o ye jumɛn o ye ka jagoya fanga siri anw da la halisa farafinna da la halisa ani ka u ka taabolo dɔ farafin na jagoya la quoi mais Macron t'i miiri dɛ. Aujourd'hui Macron traite ces puissances-là des puissances coloniales et impérialistes. On va revisiter l'histoire. Emmanuel Macron, entre la France et ces pays-là, qui est impérialiste?
Emmanuel Macron, nous voulons savoir, entre la France et la Russie, entre la France et la Chine, entre la France et la Turquie, qui est impérialiste, qui est colonialiste. Mais faire Macron ɲininka fɔlɔ. Russie, Chine, Turquie. Olu ni France ni ɲɔgɔn cɛ, jɔn de jagoya fanga sigi anw kan. Jɔn ko an ka ka taabolo ta jagoya la. Est-ce que jɔn y'an bila jɔnya la ka san 300 ou bien san 400 kɔ kɛ? France de don ou bien Russie de don? Commerce triangulaire minnu y'a kɛ, France de don wa ou bien Russie de don? Ɲininkali Emmanuel Macron. Jɔn fɛ yen France CFA bɛ dilan yen k'a imposer farafinw kunna. France CFA min tɔgɔ ye ko franc des colonies. Franc des colonies. Colonisation franc des colonies. Est-ce que o ye Russie de ye ou bien o ye France de ye? Franc des colonies. O ye Russie de ye ou bien o ye France de ye? Le franc CFA est produit par quel pays? Est imposé par quel pays? Le franc CFA qui veut dire franc des colonies françaises d'Afrique. Jusqu'à présent, au franc CFA B, a marché là, on a don Alissa. Alors, qui est puissance coloniale ici? Qui est impérialiste ici? Entre la France et la Russie, entre la France et la Turquie, entre la France et la Chine. La guerre de Biafra, c'est la France, c'est la Chine ou bien c'est la Russie? L'assassinat de Kadhafi, c'est la France, c'est la Chine ou bien c'est la Russie? Mais Macron qui panne bien. Et Macron a la logique de connaître toujours. A vu une partager. La logique est du même. Pour Emmanuel Macron, jusqu'à présent, la jeunesse africaine est immature. Emmanuel Macron a là jusqu'à présent, farafin man ka kodon mambu, farafina demisenu ama kalan, anti kodon, ani tuabu tikeli, anga kodon ma se tuabu ta niveau là. Et puis, Emmanuel Macron pense qu'on est toujours des sous-hommes, hein, ko anye aramaden secondaire ou de, anga aramaden ama dafa. Donc, anti se ka mire anyere, dimi mi ba on ka on yɛrɛ ti se ka santi, tɔɔrɔ min bi on ka on yɛrɛ ti se ka santi, on ti se ka wuli k'an ka kɛlɛ kɛ anw yɛrɛ fo mɔgɔ dɔ de k'an bila kɛlɛ la. Parce que ale hakili ko français a utilisé le min kɛ k'an bila nin na, ko halisa k'an b'o niveau de kɔnɔna la. Parce que Emmanuel Macron hakili la, ko français africains a minnu colonisé, ko a y'u programmé k'u bila yɔrɔ min na, Emmanuel Macron hakili la halisa ko farafin bɛ o niveau de la. Donc u ti se ka fɛn k'u yɛrɛ, u ti se ka miiri u yɛrɛ, u ti se ka réaction kɛ u yɛrɛ, u ti dimi dɔn, u ti joie dɔn. Ni France ko min kaɲi o de kaɲi, ni France ko min ma o de kaɲi. Donc Emmanuel Macron pense que la jeunesse africaine est jusqu'à présent immature, est jusqu'à présent pas intelligente, ne peut pas réfléchir d'elle-même, ne peut pas sentir des douleurs d'elle-même, ne peut pas sentir de la joie d'elle-même, en un mot, ne peut pas sentir ou exprimer ses propres sentiments. Qu'il faut toujours que une puissance soit là pour la guider, pour la contrôler, pour la manipuler. Alors, penser comme ça même est un problème, Emmanuel Macron. Quand militant yɛrɛ fɔlɔ, o ye gɛlɛyaba dɔ ye fɔlɔ Emmanuel Macron. Parce que mɔgɔ bɛ militant ka ɲɛsin ma, e n'o tigi ka adamadenya man kan tɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na. Mɔgɔ hakili la k'e yɛrɛ tɛ se ka miiri i yɛrɛ. Mɔgɔ hakili la k'e tɛ ko dɔn. Mɔgɔ hakili la ko e ka ko o ko, e ka fɔta bɛɛ, e ka kɛta bɛɛ. Ko mɔgɔ dɔ de b'i kɔfɛ min b'i bila la ko sinon ko e yɛrɛ tɛ se ka miiri i yɛrɛ ka nin kɛ. Donc o kɔrɔ ko o tigi yɛrɛ bɛ e kɛ adamaden halisa. Macron ka discours kɔnɔ i b'a faamu a la k'a fɔ Macron bolo halisa la jeunesse africaine. Bref, Macron hakili la jusqu'à présent, l'Afrique n'est pas un continent où on peut réfléchir. L'Afrique n'est pas un continent qui réfléchit de lui-même. L'Afrique reste toujours un continent qui réfléchit par d'autres personnes, qui réfléchit par d'autres continents. Macron hakili la, nous sommes toujours comme ça. Donc, au mépris, ce mépris-là, on le sent jusqu'à présent à Macron, que Macron méprise la jeunesse africaine, que Macron déteste la jeunesse africaine, que ces propos-là sont condamnables. Farafin denmisɛnnin fɛn fɛn n'i b'i k'i yɛrɛ kalama i kan ka Macron ka nin propos ninnu condamner. Parce que Macron ko yan ko farafina denmisɛnninw tɛ se ka miiri u yɛrɛ ye, u tɛ se ka faamuyali kɛ u yɛrɛ, u tɛ se ka réaction kɛ u yɛrɛ. Pour Macron, le jeune africain ne peut pas réfléchir s'il n'y a pas une puissance derrière. Alors, cette façon même de penser, de voir les choses
est un mépris à l'égard de la jeunesse africaine. Ces propos sont condamnables. Ces propos sont injurieux. Ni mirna nunu kuma nunu moko kanga kon nanu de dogali de alsa kanyashi farafuma. Et quand je vois comme Macron faut farafina jusqu'à présent, nous sommes en 2022, en plein 21e siècle. Macron a encore l'audace, le cran de venir insulter la jeunesse africaine sur la terre africaine, sur la terre mère, sur la terre qui est le berceau de l'humanité. Ça veut dire que Macron n'a rien compris. Ça prouve tout simplement que Macron est immature. Ça prouve tout simplement que Macron n'est pas intelligent. Ça prouve tout simplement que Macron est en train de conduire toute une nation à l'abîme. Ça veut dire que Macron réfléchit toujours comme ces esclavagistes qui étaient là en Afrique, qui nous tuaient, qui nous utilisaient comme des animaux. Macron est un descendant direct du Macron. Alors, jeunesse africaine, vous voyez au global là, Francis président nous est Macronien, hakla mimbi ala kanyashi auma. Comment est-ce qu'il vous voit? Que lorsque vous sortez pour dénoncer une rébellion, non, vous n'êtes pas assez intelligent pour dénoncer une rébellion. Que lorsque au somoro sara, hein, au dugu chira, na ubora kabo kuma fo Macron bolo, au ka kodo masi ka fo ko au ka dugu chira ka yere bo kuma ke quoi. Terrorisme nana au attaqué. Francis Macron bolo au ka kodo masi ko fo au yere bo ka terrorisme dénoncer. Au ka kodo masi ko au yere bo ka rébellion dénoncer. Au ka kodo masi ko fo au yere bo ka français fa dénoncer. Au ka kodo masi ko fo au yere bo ka fo français ka ko jamana bla. Non, au ka kodo masi ma mo do de be au ko. Kodona do de au ko ka au blanda. C'est ça la différence entre la France et les autres puissances. C'est-à-dire la Russie, la Chine et autres. Je ne dirais pas qu'il n'y a pas de racisme en Russie, il n'y a pas de racisme en Chine et autres. Je ne parle pas de ça. Mais quand le président chinois parle du Mali, il le fait avec respect. Quand Vladimir Poutine parle du Mali, il le fait avec respect. Le franc CFA ne vient pas de la Chine ni de la Russie, ça vient de la France. Alors Macron, vous savez quoi? Il faut être intelligent hein, pour reconnaître que quelqu'un d'autre est intelligent. Si tu n'es pas intelligent, tu ne peux pas comprendre que quelqu'un d'autre est intelligent. Comment correctement? Il faut que quelqu'un me reconnaisse pour que quelqu'un me reconnaisse. Mais ni ma kegun tu sais que me reconnaisse. Naloma be befle naloma. Moko kodona de be se ka moko kodona wera ye ka do ko ni moko kodona. Mais kodon bali be befle kodon bali. Parce que Macron ti kodon. Amakala anti codon. Donc, naïe moro a beaucoup de codon. Et puis, quand il va parler, il parle avec tellement d'arrogance, avec tellement d'assurance. Il est tellement sûr de ces bêtises-là. Il est tellement sûr de ces balivernes-là. Il est tellement sûr. Et puis, il parle, et puis, il sourit comme ça, il rit comme ça. C'est quand même aberrant. Voici Mokarantara nous de fois Algérie. Et dans la même logique, on va directement Mali est Conseil de sécurité saisit le Minké. Vu qu'il y a un partagé, Conseil de sécurité saisit le Minké contre la France. France veut que le Minké a fait un mal. Et vous savez, ni Macky Sall Oula étant président de l'Union africaine, Kaba Dado Nkuna. Oya joye akanga dado ala. Mais forme bala fond bala. Forme bala fond bala. D'abord, Macky Sall kanka dado ala muna. Parce que Macky Sall est Union africaine des présidents. Union africaine président au kanka Union africaine de défense et Union africaine kanka Afrique pays de défense que luka intérêt défense. Donc ni France étant une puissance étrangère, extérieure
à l'Union africaine ni au Français nana bi Mali ka ni Mali a plaigné Macky Sall kan ka kuma a kan ka da douala mais a kan ka mun kɛ a kan ka Mali ka intérêt de défendre parce que Mali est farafin de Mali est farafina jamana de Mali de bi Union africaine kɔnɔ France ta kɔnɔ c'est comme si Macky Sall est continent dɔ de représentant bi au continent mɔgɔ wɛrɛ bɔra continent dɔ la kana bi au continent jamana dɔ kan donc Macky Sall kan ka da douala mais a kan ka mun kɛ a kan ka au continent bin kɛra o jamana min kan Macky Sall de kun kan ka plainte kɛ conseil de sécurité la Mali tɔgɔ la k'a sɔrɔ Mali yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ étant président de l'Union africaine. C'est Macky Sall qui devrait faire ça. Mais il ne l'a pas fait. La CEDEAO également, étant une organisation sous-régionale, qu'a fait au CEDEAO de Kono Jamana de agressera français fait. CEDEAO nyemoro, o de kunkanga ke. Mais au Fanama ke. O yere masika yere da yere do la folo yere. Donc on voit d'abord que Macky Sall ba ka siraka. Mais fond ni forme na ateka kaunye ateka ke frafne alors si ni Macky Sall kanka wuli ni Union africaine kanka wuli kam Malika keleke mais nous au marque ni olu tarako ka taka intervention ne ka ko galera wati na France na mole wati na o ma yera nyininga c'est à quelle fin la nyine du même bala ami analyse du même soro o yoro la ami analyse sababu ala ami élément sababu ala élément folo du même Bella Djelemba do kafo Union africaine ni CEDEAO koni olu be français de ka bolo kan en d'autres termes olu français ka bolo kan donc kele bambe donna Mali ni français ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ni Union africaine farala Mali ka français kɛlɛ mais CEDEAO Union africaine français olu ti ala ye olu ti ko décider ala de b'a décider ala farala Mali ka jamanaw bila olu ka Mali dɛmɛ Mali ka se français ni Union africaine ni CEDEAO la donc Union africaine ni CEDEAO malola ou kuma sulla ou tɔgɔ tiɲɛna kelen oh non seulement Mali sera Union africaine ni CEDEAO ni France la fo Mali ye sebagaya sɔrɔ ko a bɛna na France ko dan dɛnna na ka France malo diɲɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ ka diɲɛ bɛɛ tigɛ France la o ni diɲɛ dun tigɛra France la France ka cidenw bɛ diɲɛ bɛ tigɛ olu la o la sisan Union africaine bɛ wuli k'i jɔ k'a kɛ n'a fɔ k'a bɛna na kɛlɛ kɛ k'a kɛ n'a fɔ a bɛna na intervention kɛ mais alors que intervention tɛ c'est pour que ka France sauver parce que an b'a dɔn France de b'u bila a la pour que France tɔgɔ kana tiɲɛ diɲɛ ɲɛkɔrɔ pour que France ka kojugu kana na dɔn pour que France ka janfanci kana dɔn pour que diɲɛ mɔgɔ kana kɛ témoin ye k'a fɔ ko France est un état terroriste donc Union africaine bɛ wuli k'i sen don a la pour empêcher l'humiliation de la France pour empêcher l'humiliation d'Emmanuel Macron pour empêcher le Mali d'humilier la France devant le monde entier. Macky Sall ka wulili kun fɔlɔ filɛ. Sinon ça fait 10 ans France bɛ an kan Union africaine ma wuli. Et Macky Sall ye Union africaine ɲɛmɔgɔ ta kana bila embargo ni fɛnw bɛɛ sigira nka a yɛrɛ kun b'o la il n'a pas branché. Mais aujourd'hui que Mali ye Conseil de sécurité saisi attention Mali bɛna France lamɔ la France bɛ tɛmɛ Union africaine fɛ comme olu de b'a financer olu bɛ wuli k'u bɛna intervention kɛ pour que France kana malo diɲɛ ɲɛkɔrɔ sinon mun intervention ko de bɛ yan kunu encore yan Américains ye Conseil de sécurité saisi Russie Ukraine tɔgɔ la parce que Ukraine ka indépendance tun bɛ yen pour faire plaisir à l'Ukraine u ye Conseil de sécurité saisi ka conseil extraordinaire kɛ Ukraine kan ka Ukraine président wele o kana conseil de sécurité la a ka intervention kɛ depuis l'Ukraine et puis ka tila ka diviser chaîne baw kan en direct parce que olu ni Ukraine mi ɲɔgɔn fɛ et pourquoi on m'a fɔ ko non Ukraine kana na conseil de sécurité saisi non a y'a to an ka négociation ni fɛnw kɛ pourtant négociation bɛ yen jamana dɔ k'i propose non le conseil de sécurité a été saisi et le conseil de sécurité a répondu favorablement au kuma na Ukraine ka kunu moi j'ai suivi ni caman lajɛ a la o kun y'a siɲɛ filanan ou bien siɲɛ sabanan ou bien siɲɛ naaninan de conseil de sécurité bɛ saisi Ukraine dɔrɔn kama et le Mali qui a agressé plus de 9 ans par la France au Mali le conseil de sécurité a saisi mun négociation ko de kɛra sisan mun négociation ko kɛra anw ko preuve bɛ anw bolo France nana bi anw kan san joli joli a bɛ ka bi anw kan a ye France wele a ka kuma fɛ diɲɛ ma parce que conseil de sécurité sigira o de kama ko ka diɲɛ ka lakana kɔlɔsi ko ka taga kuma o de kan Macky Sall bɛna mun intervention de kɛ mun négociation de bɛ yen sisan négocier quoi
C'est ce qui m'amène à la deuxième analyse. Deuxième analyse est humaine. Négocier veut dire quoi? Que la France a tort. Négocier veut dire quoi? Que le Mali a raison. Négocier veut dire quoi? Que tiers la prévu Mali bolo français contre la France bi ka minka a franco français mi ka tien do de. Et Mali ko français bina alika. On ni tiente. France bi tele ka taka de ka tanga jibarani o. Ni tiente Macky Sall da do ngwala. Amna na mu négociation ke. Négociation mi ke wati jumɛn la mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔrɔ ko gɛlɛya dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ. O gɛlɛya min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ ni dɔ bɛ yen n'o jo t'a la sa bon komi an ti fɛ kɛlɛ ka bɔ a la a ye n'an k'an sigi ka kuma an k'a fɔ k'a ban k'a sɔrɔ kɛlɛ ma bɔ a la négociation kɔrɔ y'o de o la e bɛ jɛ dɔ kɔ ne bɛ jɛ dɔ kɔ donc Macky Sall ka négociation ɲini o b'a yira k'a fɔ effectivement c'est vrai France binna Mali kan c'est comme si Union africaine yɛrɛ a reconnu ko France binna Mali kan c'est comme si le monde entier vient de comment dire là de reconnaître que France binna Mali kan c'est comme si même la France reconnaît aujourd'hui qu'elle a agressé le Mali parce que an b'a dɔn Macky Sall tɛ wuli k'a ka négociation proposer k'a sɔrɔ ani France ma kuma kɛ. Deuxième analyse, ça prouve que le Mali a raison contre la France. Ça veut dire que le Mali a des preuves contre la France. Ça veut dire que la France a bel et bien agressé le Mali. Troisième élément, élément sabana jumɛn? Macky Sall ka wuli la ko ka négociation kɛ. N y'a daminɛ min na, Union africaine sigira ko ka farafinna de ka intérêt défend. Et Macky Sall veut, devant l'histoire, laver ka Union africaine, ka a image sauvée devant le monde entier et devant l'histoire aussi, en faisant du faux. En faisant du faux. Parce que n'a fɔra ko farafin jamana dɔ bɛ yen, Faransi nana bi a kan, ka Union africaine to yen, ka CEDEAO to yen, ko mɔgɔ si ma sɔrɔ o farafin jamana na, ko o m'a da don Faransi ni Mali ka kɛlɛ la, o la diɲɛ maa b'a fɔ a bɛ sɛbɛn histoire kɔnɔ, ko sous la présidence de Macky Sall, l'Union africaine est restée muette sur la plainte du Mali contre la France et avec des preuves à l'appui. O maloya ye Union africaine tɛ fo ka taa fɔ buru fiyɛra a bɛ sɛbɛn tariku kɔnɔ an denw b'a kalan école la an mɔdenw b'a kalan école la et puis a bɛ fɔ de ko a kɛra sous la présidence de Macky Sall. Donc Macky Sall, l'histoire va dire que Macky Sall est un valet de l'impérialisme de la France, que Macky Sall a eu peur de la France, que Macky Sall devrait faire quelque chose. Mais qu'est-ce que Macky Sall devrait faire? Pas demander une négociation. Non, c'était d'appuyer le pays africain qui a été agressé. D'abord, l'Union africaine devait être notre porte-parole contre une puissance étrangère, contre une puissance extérieure qui vient de notre continent. L'Union africaine, porte-parole, c'est l'Union africaine qui devrait porter cette plainte-là. Conseil de sécurité, la Mali Togola. C'est ce que Macky Sall devrait faire et c'est ce qui devrait être retenu par l'histoire. Mais Macky Sall n'a pas fait ça. Alors pour laver, pour lui, et comme tous ces experts-là qui sont faux mais qui sont là, pour laver l'honneur et l'image de l'Union africaine, Macky Sall fait semblant d'intervenir pour qu'on ne dise pas un jour que l'Union africaine n'a rien fait sur un problème qui s'est passé sur le continent. Troisième élément. Donc c'est pour sauver la face de l'Union africaine, pour sauver l'honneur et l'image de l'Union africaine, mais en faisant du faux. Troisième élément. Quatrième élément, c'est quoi? Macky Sall est en perte de vitesse en France, et plutôt au Sénégal. Politiquement, ça ne va pas. Moi, je ne me rappelle même pas que sans Djumende, opposition de majorité à l'élection au Sénégal, législative là, comme majorité, moi c'est qu'à majorité sont. Majorité 82 députés, opposition 80. Voix flagrant en entière. Ça veut dire que majorité table, ça veut dire que sur le plan légitimité, il y a problème. Et élection présidentielle, ben canalien à la tête. Et aujourd'hui, le grand, le panafricain, le patriote Ousmane Sonko a mis tout le monde d'accord. Que ce soit au Sénégal ou ailleurs, a mis tout le monde d'accord. Qu'il aime l'Afrique,
qu'il aime le Sénégal et qu'il n'a pas froid aux yeux et qu'il n'a pas peur et qu'il est prêt à affronter tous les ennemis du Sénégal et de l'Afrique. Alors Macky Sall a des problèmes politiques au Sénégal. Alors si Macky Sall arrive à gérer ce problème-là, ça va lui donner une certaine légitimité et de renommée internationale. Il va tirer profit politiquement à l'intérieur de son pays. Donc, en d'autres termes, Macky Sall est en train de travailler pour lui et non pour l'Union africaine. Voici, en quelque sorte, il s'est mis ça Macky Sall quand mais ça prouve que le monde est en train de changer. Nimba yira ko dien beka yelema farafina beka yelema. Nimba yira ko la voix aujourd'hui sollicitée, demandée depuis 2019 par Yerawolo debout sur les remparts, soutenue, appuyée par le régime de Assimi Goïta, le président libérateur, est la bonne voie. Est un chemin qui mène tout droit au bonheur, même si on doit souffrir. C'est un chemin qui amène à la libération du Mali, à la libération de l'Afrique. Aujourd'hui, Mali est conseil de sécurité saisi Kaira Kafo Afrique, c'est comme ça. On peut aller comme ça, on peut faire comme ça. L'âme appartient à Dieu. C'est lui seul qui peut décider quand, où et comment elle va retirer. Et non la France. Et non l'Union africaine. Et non la CEDEAO. Et non l'Union européenne. Et non même les Nations Unies. Non. Ni à la détail. Wati min kadai. Toura min kadai. Yoro min kadai. Abamine. Alors, non, et tiens, Mali fleka ira, djena, farafina jamana tola, et puis, c'est ce que Daria yo de Foko, Mali sera ira, farafina bella. Ay exemple ira farafina bella, ko ninde sera min kanka mine. 100 keme fla, 100 keme saba, 100 keme nani. Ils vont tout faire pour que quand ils aient effacé kabo histoire qu'on a là. Mais on va se retrouver à la blé. Alors 100 keme fla, 100 keme saba. Fin bekan a pour que quand toute histoire là. Là, monsieur le président, cher Assimi Goïta, ni yoro ni soro. À partir de cet instant, mettons au travail nos cinéastes. Mettons au travail nos cinéastes. Parce que Macron est une fois Algérie bi. Comme dans la baraque cinéma siraka au corps du mais fabriquer des images, fabriquer des fausses histoires, k'a filmer, k'a chari, bien qu'on a frafna kono. Wala pour que kele min kera ka tunu. Pour que France ka sankorota. Ina fo Vietnam kele bana we minke. An fitina ma ngmo de laje. Chena ngmo koroba ka bo chen kalama jam fitina ma kunyo ou kunyan traumatiser ni kalo quoi. An be fitina ma yayi. Amaro nga moko kele arambo kele metaka du kelenchi arambo kele metaka Vietnam kan kelenchi France kele metaka ninchi ja bengalo. Et vous voyez comment à travers la cinématographie ils arrivent à manipuler, ils arrivent à leur fin. Alors aujourd'hui, président libérateur Nicolas Bena, anga cinéaste fara nyogonka, anga cinématographie, anga ni histoire nous comme nous me ka mala, anga adapté écran anga ke filmu ye ta filmu ke kabla jema kay an domina ya mo domina kele flana jume anga historien fara nyogonka président libérateur Nicolas Bena, anga historien fara nyogonka depuis ça qu'il commence à écrire ça, qu'il commence à faire des livres sur ça. Pour que au livre ka enseigner à école sola, pour que au livre ka enseigner en demsonu kuna. Président, ni se kumene. Si moi j'avais la possibilité, école tawere ni histoire bi do anka école la depuis école tawere. Avec kalan demsonu ku, avec qui yera to fangala. Non président ni taraka soro ko nu manyana bo. Anga ala deli. Moko kana no la mi ministère continue. Sinon abi songa galère. Alors aujourd'hui, président Lagnini beleleba flamingo bambulo ka fo winni ba do mbonya bi yorlo i bonya ben yoro président ni sera ka ke
an bɛ dada France la. Aujourd'hui, mɔgɔ caman bɛ rêver Amérique la dɔwɛrɛ tɛ, c'est grâce à Hollywood. C'est grâce à Hollywood. Parce que c'est le président même, président de la République de bi cinéaste wele. Bon, ni histoire in b'an bolo, an bɛ fɛ k'an ka jamana tɔgɔ ja. Bon, a ye film dɔw kɛ ka bɛn ni nin ye. O la an b'o film consommer yan. An bɛɛ bɛ fɛ an bɛɛ bɛ taa f'an bɛ taa sa kɔgɔji la ko f'an ka taa Amérique, f'an ka taa France parce que a ye film de ye. Alors an yɛrɛ ka histoire, ko an b'a fɔ bamanankan na ko n'i y'a ye waraba ni donsokɛ ni ɲɔgɔn cɛ waati o waati tariku b'a da ja donsokɛ la dɔwɛrɛ tɛ dɛ parce que donsokɛ de b'a lakali waraba tɛ se ka kuma ni waraba y'a lakali don o don ko in kɛra cogo min na o don donsokɛ n'a ka denbaya bɛ dugu bila donc an kana sɔn an jugu ka ko in lakali an kana sɔn an jugu ka film bɔ k'a sɔrɔ an yɛrɛ ma film bɔ o tuma an ka cinéastes fara ɲɔgɔn kan et pensez à ça des réalisateurs des cinéastes en ka kɛ a bɛ fisaya jamana ma kosɛbɛ maliyɛnw dakuru damadɔni min tun b'an bolo k'a fɔ su na o ye nin ye ni ala sɔnna a ma don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sujet wɛrɛ kan an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka jamana k'a kolo suma ala ka sebagaya di an ma minnu bɛ ka nimoro ɲininkali kɛ n b'a fɔ n bɛ segin a kan waati o waati ni nimoro de a ka di n ye n'aw bɛ se ka message ci ma o ka di n ye kosɛbɛ parce que malheureusement n ka téléphone capacité man bon et chaque 15 minutes n ka WhatsApp bɛ fa donc n'a ye message ci souvent c'est très compliqué n ka se k'a sɔrɔ parce que waati o waati fo n ka effacer tout pour que ka se ka fɛnw kɛ donc mais n'a bɛ se ka SMS ci ma ou bien ka message écrit ci ma nimoro in na o la n bɛ se ka bɛɛ ka message sɔrɔ hali ni ma se ka bɛɛ jaabi mais n'a y'a kɛ appel ye a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc numéro est 75 30 37 08 75 37 fu ani 8 o ye n yɛrɛ ka numéro ye mɔgɔ dɔw b'a fɔ yan k'a fɔ k'u bɛ ka fili ka mɔgɔ wɛrɛ wele a bɛ se ka numéro in ta désormais k'a kɛ tan nin cogoya la ni ma min ka appel ta a kana jigin na o tuma an bɛ ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ ala ka an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ fɔta ni kɛta ala k'a bɛɛ sababa salamu aleykum